ɲɛfila nam babile ninnu dun u bɔra dɛ ka bɔ wa ne m'a fɔ babile ye k'a fɔ n k'a ka kabasi ta a ka taa n'a ye foro la wa a bɛ bɔ ka taa kɛ yala ye ko mun kɛra n'u tɛ baara de fɛ nse mun de bɛ ma ne ka dumuni dun taa dumuni bɛ ga kɔrɔ babile ha nin ye mun ye ne ka dumuni ka dumuni kɛ wa awɔ dumuni kɛ waati sera wa ha i y'a dɔn dumuni dɔrɔn de ka di i ye ka dumuni kɛ dɔrɔn ka bo kɛ o de ka di i ye ɲamugoden ne ma a fɔ ye k'a fɔ ko Aïssa babile ɲamugoden a tɛ foyi la dumuni kɔ yan a tɛ foyi la dumuni kɔ yan n'i ko baara a tɛ sɔn baara ma nka an k'a dun an k'a sɔɔri o ka d'a ye han a mana fɔ cogo cogo k'a ba ten i den don dɛ ayi n den tɛ i den don a ma kɛ ne ye o a kɛ n'i ma kɛ ne ye tile kelen i jogo don a la kan'a kɛ kuma bɛɛ bɔgɔlen sinon i b'a papaw dɛ e delila ba dɔgɔ i kunna jan ɲamugoden n t'i to yen o i sigi cɛfin kana s'a ma bilen dɛ cɛfin n b'i deli kana s'a ma tugun ayiwa i ka dumuni kɛ
Babli. Babli. Ha? Ibe muna kofe. Bacha ki. Ala girine. Kwa ka giriwa? Ni yo kuma bida minya mko ditike sisa. Ebe kola to duwa. Ha? Ijuta ka blanye. Blanye ngata. O etete ko. Ebe kola to. Ata na. Ebe gana. Babli mo to. Nakabata. Italia. Kilenga binya. Blanye ngata. Ibe kolo nyodu ba tara ma blale Kevin banigu an bare an ce aba ata Italia ashore Kenya nyamkuti Italia ashore Italia Kevin ka fara demzenu masa ma do ko ni gagiri ni ma banigu nimbe kolo nyodu ne chefi fe abi kolo todu ona tabe ningo nde dona ko ni mese min koro kelenta aka kelenta aka sira ke kilinyi o ma nyete marfala ne bolwa ani jibarawa ne bi se ko tani ye chogodi ifana sa ma te bodu gore kana che blingla yanku ne re de be bablingla ma ci tagla aywa abibule angata blanye ma do ko Kevin Dembiri ikoro ke deningile femi fate balole ibo ni mine ko da kun kele Dengura. Ha? Ko di bashite. Bashi fiti. Ni ndu itatemi. Mega tamina ngula. Dengura. Mukile ni kama osuna ka nan mange musukuntigi. Bengoro. Enne hatlina be kilin kuyi. Bar sabula abala mandine renye. Nga sede tene. We shi bini ato mumina ngono kuyi. Iko tene. Musukuntigi akadewa. Kosebe. Di akilatike. Akina fo kera kaba. Mbisi musukuntigi ala. Ikote. Ibeke dugu musukuntigi. Bashi tola. Araketi. Nere kuma domeo. Ko chefinye bablenchi. Ko foka bana. O ma bore ka bolo ere kari. Amokede. Chefin koniye bablenchi. Ajogina. O ka benchema. Ka bolo kari. Mo ya la fiyo. Akoni kuma dabale bangera nela. Chefin bablenchi la. Mana segi dado la dugu ngono. Chefin dini bablen. Ka shuko foka duguje. Nga cheblen fene be ka damateme ni wati la baina. Bablen dem sen fene de kui.
fa ka hakili to de la ne sebe dɛ ne sebe sebe nga kumba koyi edna fa ka ne me fɛ k'a diya ne a to nga tani ni yeso sa ne tara yala ma foyi den kelen sɔrɔ ni ni sebe in tɛ a to nga tani ni yeso la sa e ko ne ma baasi tɛ e ka taga n'o i ko tene ka taa n'a ye awɔ bɛɛ kɔrɔ Bable! Ha? Ne kun yala yalali yɛrɛ ma. Ta ba dugo fɛ k'a ka gansi dɔ d'i ma ka na. Kana na t'i da yen nɔ dɛ. Nse Bable kɔni basi t'i la Baasi foyi tɛ nse Baduga nam ne bamuso ko k'a bɛ se ka gansi dɔɔni sɔrɔ e bolo awɔ gansi dɔ bɛ n kɔnɔ n k'a ta ka na gansi Bable Chefin bɛ ka kɛwale mun ta k'i sɛgɛrɛ a bɛ k'an bɛɛ de tɔɔrɔ nka min ɲini i fɛ kana to ko kɛta ninnu k'i tɔɔrɔ dɛ a ma digi ne la koyi ne ma jigi ba la ninnu bɛɛ ye ala latigɛ de ayiwa n'i yɛrɛ y'o faamuyali denmisɛnnin hakili ye o b'a yira k'i hakili ka bon kosɛbɛ i ye denmisɛnnin sɛbɛ n'i yɛrɛ sera k'o faamu o diyara n ye kosɛbɛ i bɛ se ka taa i bɛ n ka foli f'i ba ye Bable Bable ne m'a f'i ye k'a fɔ n k'i ka i tɔ baw ka fura kana baw kɔrɔ wa i bɛ mun na ni baba in ye na n'a ye a juru minɛ ka na n'a ye a siri a denmuso in kɛrɛfɛ nana juru nana kun ye i t'a sama de wa i barika banna de wa a kun di yan ba in fɔɔnɔ ka di i n'a fɔ i yɛrɛ fura bɛ min ne kuma bese ko e ma bese ye wa k'e ma bese ye wa Bable ne m'a f'i ye k'a fɔ n ko bese sɔrɔlen bɛ ga yiri la wa ne kuma mɛn k'e m'a mɛn na yan i tulo minɛ i t'a teliya wa a teliya ɲɔmɔgɔden a teliya i pousse i n'i jɔya a minɛ i ye ɲamɔgɔden kari hadamaden yɛrɛ bɛ se ka ni dumuni ni bokɛ tɛ foyi man di e ye foyi man di e cɛ Bable ye foyi man di i ye dumuni kɔ ne ma da la k'a fɔ e tere m'i fa faga i tere tɛ se ka ne faga dɛ fo ka t'i sa i bɛ sa ka ne cɛfin to dugu in kɔnɔ yan e bɛ sa ka ne to yan i y'i ba faga k'i fa faga i tɛ ne faga dɛ i tɛ ne faga ne b'i faga fɔlɔ de a teliya ne b'a fɔ i k'a teliya ne b'a fɔ i k'a teliya Bable ne m'a Bable ne m'a f'i ye k'a fɔ n ko Bable kangari ma dɛ ne ma kangari dɛ ne ma kangari dɛ n bila ala
na i ka fura tigɛ ka na di baw i da teliya o Batara ma bila e ma foyi yala i ma foyi yala i bilali foyi man di e ye dumuni kɔ dumuni ani bokɛ Banjugu ani ce nse ko ni baasi tɛ yen nse Banjugu ne b'a fɛ ka min f'i ye a ye kuma cɛfin fɛ aw de n'a bɛ ɲɔgɔn kɔ su aw bɛ ɲɔgɔn kɔ tile a ye kangari da cɛfin ye a ka dɔ bɔ juguya la o juguya tɛ yen cɛfin tɛ ka min da babilen kan fo ka cɛnin f'i ye yɔrɔ o fana man ɲi a mana kɛ cogo o cogo a k'a bila a kun na ko babilen y'a den de ka d'a kan i joli kelen den o y'i den ye dɛ a ye kuma a fɛ a ka sabali Badugo i ye tiɲɛ fɔ koyi nka cɛfin yɛrɛ yelen maajugu yelen wallahi a fɔ tuguni hali a ma mɛn fɔlɔ ne ni cɛfini cɛnin bɛnna a kɛn bɛ ka lahawuta dɔɔni dɔ da k'o da cɛnin kun ne bɛ ka kuma a fɛ o ko la ko n'ale m'o mara maa si tɛ n'o sɔrɔ k'o mara sabula ka d'a kan k'ale yɛrɛ jeli don wa ale den don n'a tiɲɛna ko n yɛrɛ b'ale tura tiɲɛ ne kɔni y'a f'a ɲɛna o na ta o ta nin doni kɔni ka ca kamalen ma an ma ɲɛ kuma na ne kɔni ye sen bɔ a la nka n'i y'a dan ne ma an k'a to a k'a fasa an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ ayi ni cɛfin ye babilen faga dugu in kɔnɔ yan aw si ka tɔgɔja t'a la ne bɛ min f'i ye a ye taa ka taa kuma dugutigi fɛ ni ko in selen bɛ yɔrɔ min na kɛ a ye taa kuma dugutigi fɛ Badugo i ye tiɲɛ fɔ n bɛ se ka kala turu o kuma in kan a ka den in minɛ ka ɲa ou bien a k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se ka den in ladon ka ɲa walima cɛfin ka dugu bila a banna ne ɲɛ bɛ min na a la o y'o ye dɛ nin ye hakilina ɲuman ye dɛ ayiwa n bɛ tila sisan n bɛ cɛkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan o de ka fisa dɛ an bɛ fɔ ka bɛn kɛ nin ko in na o bɛ diya n ye a bɛ kɛ sababu ye fo an yɛrɛ ka denmisɛnw bɛna don cɛfin ka nin wale in na walayi Badugo a ka ɲi ta sa a bɛ an k'a to tan n'ala sɔnna ɔhɔ an b'a kɛ ten ka se ni ɲuman cɛfin ka o dakadenya o tɛ ɲɛ yan N'i ye sɔrɔlen faga cɛ tɛ fura tigɛ ka di bɔ ma dɔrɔn a b'a faga sira sabali sa babilen ye denmisɛnnin fitinin n'a fɔra k'e k'o minɛ i n'a fɔ i bɛ baliku minɛ cogo min a fɔ o na se ka ɲa babilen bɛ mun de dɔn n'i ye denmisɛnnin ye n'e ma sabali e laban min bɛ faga k'a sɔrɔ a si ma k'a fɔ aw ɲɛna ko a kɛra fama kungurunin ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye jeli baron officiel a ka page problème dɔ tun b'a sɔrɔ mais jama k'i sigi ni ko ɲumanw ye an bɛna wunjun wanja a tɛ dogo mɔgɔ si la n ko kura in de ka di ni kɔrɔlen parce que a bɛ on dirait o kɛlen o ye force ba de don an na hakilina ɲuman caman nana wa an b'o d'aw ma f'aw sigiyɔrɔ la lafiya ni nisɔndiya kɔnɔna la o de tun bɛ k'o fɔ ye
aw bɛɛ lajɛlen bye bye. marakaw ɲuman na a dama ɲini kɛ bawo bamananw ko ala mana min kɛ o de ka ɲi ka kɛ wa o de ka kan ka kɛ an dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ bi bawo ka d'a kan an jɛɲɔgɔnkɛ an baaraɲɔgɔn an teri dɔw fa dɔw terikɛ dɔw baaraɲɔgɔn a ka page YouTube a suprimera ka si latunu pepewu bamananw ka kuma dɛ boli man jugu dɛ nka n tɛ n kɔsi o de ka jugu n tɛ wuli ka dɔ kɛ o ye fubariya ye ayiwa jeli baron a ka page YouTube suprimera nka a wulila ko kura a bangera ko kura chaîne YouTube in bangera ko kura donc fɛn o fɛn ye jeli baron officiel kanu bɛɛ ka ti abonné défi lancelen don ani fɛn o fɛn genguruni officiel kanu bɛɛ ka ti abonné nafolo seri duman tigiw bɛ min jarabi seri duman tigiw bɛ min ayiwa a ye ta dɛ jeli baron ale ye jɔn ye ale ye sira balimakɛ de fa tun kɛra a kamalen ka sɔrɔ a t'a kalama bɛɛ ka ti abonné ele fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni ala ye min kɛ o kan ka kɛ de donc halisa n ka laɲini ye min ye o ye ka baara kɛ aw ye nimisi wasa aw ka se k'o sɔrɔ aw kana se ka jiginna sɔrɔ ne la cogo min ka di n ye nin page kura in aw ka aw bone ka partager inshallah bamanan filimu ani moderne inshallah an bɛna bɛɛ lajɛlen kɛ aw sago la a ka di aw ye cogoya min na tɛ décourager wa n tɛ ɲinɛ parce que a ka di n ye ka aw sago de k'aw ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ adamadenya ka gɛlɛn ko bɛɛ n'a kuma don donc kuma ka gɛlɛn n b'aw bɛɛ lajɛlen fo yan ka waleɲuman dɔn ka abonné ani kanubaw. Salam alaikum les abonnés. N dusu kasilen don n kɔrɔkɛ jeli baron ka chaîne effacera mais a ka abonné a ka kuran na a bɛna bamanan filimu caman sɔrɔ n'a ka modèle caman n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Wala kanubagaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ye k'a ni sɔgɔma ani tile ani wula nisɔn man di bi an baarakɛ ɲɔgɔn an ka patron ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jeli baron officiel ala la latigɛ don a ka page kɔrɔ mun b'a bolo supprimer na nin ye page kura de ye kanubagaw k'a fɔ an ɲɛna artiste tɛ foyi ye n'i y'a mɛn star kanubagaw de b'a la n'i y'a mɛn artiste a ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ foyi ye kanubagaw kɔ a ka d'an ye a ka na abonné ni page in na an bɛna baara kɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan bamanan filimu de ka d'a ye wa walima moderne an bɛna bɛɛ lajɛlen bila ka jigin aw ni ce aw yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman k'o fɔ aw ye. n dusu kasilen don kuma tɛ ne bolo n kɔni a ka di n ye aw ka abonné nin la ne moderne de ka d'aw ye o bamanan filimu de ka d'aw ye o an bɛna min kɛ o bɛ juguya ni kɔrɔlen ye. a ka d'an ye bɛɛ kana ye abonné jeli baron officiel ayi moderne de ka d'e wa bamanan catiri de ka d'e ya k'i kalan k'i to i place la i ka faamuyali sɔrɔ ka sɔrɔ i ma maa ɲininka taabolo kɔrɔ k'a nɛgɛ minɛ fo ka content ka nimisi wasa sɔrɔ a la page kelen pe jeli baron officiel nin ko in a kana to nin ka fɔ aw kɔ dɛ. Bonsoir, bonjour la famille. Aw bɛɛ lajɛlen folen don dan tɛ foli min na. Donc nin ye compte kura min ye jeli baron officiel ko bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to ni abonné nin compte in na. O ye dɔ in siɲɛlen u y'o tigɛ. Kura wɛrɛ de filɛ nin ye. Bamanan théâtre a fɔra théâtre moderniselen caman kan a tigɛ mɔgɔ negela ye. K'i kalan k'i to i sigiyɔrɔ la k'i kalan k'i to i si bon na kuma na a y'aw abonné to a k'aw sɔgɔlen to duman tigɛ mɔgɔ si negela ye pap. Salam alaikum la famille. J'espère que baasi t'aw la ne kanubagaw baron kanubagaw bɛɛ lajɛlen kanubagaw cɛtiri bɔra fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ k'i y'a tigi kanu de an dusu man d'an na bi dɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna jeli baron ale ka compte tununna pewu ka bɔ YouTube sanfɛ o y'a ka compte signalé donc a ye compte kura min dayɛlɛ jeli baron officiel a ka d'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka ti abonné a sanfɛ sabula mɔgɔninfin an tɛ kɛ foyi ye n'an kanubagaw tɛ a kɔni ka d'an ye aw ka taa abonné jeli baron officiel ka compte YouTube sanfɛla la o bɛ diya an ye très bien donc welewelekan pelima yɛrɛ ye min ye
sabula anw tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna a y'aw boli biribiri aw ka taa jeli baro ka officiel sanfɛ aw b'a bɛɛ sɔrɔ yen bamanan filimu ninnu aw b'u bɛɛ sɔrɔ. Jeli Baron officiel. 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 N'aw bɛ fɛ ka ladala ko ninnu lajɛ a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. N'aw bɛ fɛ ka nin jatuma ninnu lajɛ sa aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Siran ɲɛ ne ɲɛ ma da sunɔgɔ.